Alassane be chatili bore la ale de Alassane dama fo ku ka bla jona Alassane kele ni makla kana tuni ka mo saba bla do ka yafaw de ku jota la de ko min fora ku ba ke do ko kelen tuni ale de mata déclaration ku tara o tajila o ko fe gutera ti mo kumata o gutera fino ka ubla immédiatement ko ma ko seda o nyemo nana olu nyemo na le tuni olu matati mona tita ko soni o be bla o te dali ay boni kuma ko fe nous nous flé légion française mo godedo nya fayna ngo to do be fendo be me to kelen fayna Moussa Fani a to te Moussa a to ere ne badon wo to chama ne be min to de be me wuti hu yerete mo misali dima mega kuma munu fo Moussa Fani ere sumo ba don kwa to te Moussa mba to ere fene don donc ni to fu chama ne be maintenant légion française de Bora Côte d'Ivoire kana malla ora ke ateshi magistrate la ka kuma ambalo te kuma bazumun te kuma pacho ku ne ke ku ka coup d'état ke malla mais nous te bla ka jugement be ke o ma bla fene ni atime nous bla o ko ka yu ka barake pati nous ka nga fakadi mais o ba fo kamba ka fakali reporter mais si ça naw nana ay dangar ku nina pati maintenant manam ne ka barale ka nga fakadi alna bro ko nous bla o te somwe nous yere la ma fo kolu be to malila parce que mercenaire saria odi ni blara chila ni minana yeshu parce que bi shuwar de mine folo kodun ni minana yi ko bi yere bolo donc c'est sûr et certain mona kanedo déclaration prématurée terre abe intimidation de là ba don ni mercenaire be bla ate bla nyinema na blara fene amba don ka fu blara ateke ko dogo yu fente femi kera kene kan koyi ati blati na kanga blani kan mi fene ame bo kalama voilà aywa ko kunje kuma ani wori kan laba ana se banduma wole kan bambolo oye beka bo le 22 octobre surtout Ségou antara Ségou ministre gani mina abolo dale me Ségou tuni mena do bolo da Bamako do be bolo da Mopti do be bolo da Sikasso ni ministre min be France ka barala fa ka gani parce que ministre kelen allez de ka malien do former ku ka plainte do malika armée kama pour violation des droits de l'homme yeni ñonay wa abna ye ala keme wo be complot mina abedon donc ni wakati la obna commencer ka galon tie ka da rasula ka rasul blabla ñona akana seke flika kula maintenant ala sona ma fene min flé ambena o jadu fene di mogoma ka mo kuna foni o ko jelembe ka Saïd Penda e mun seben